An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoni lasituma bi ntɛnɛn ye dɔ furancɛ daminɛ don fɔlɔ don bi ntɛnɛn bɛnnen bɛ nasarasan kalo 11 na novembre kalo don bi o tile 14 ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye lasiri fɔlɔ ye an balala k'a fɔ bi o tile 19 ye jate la san kalo 4 na don hejira san 1444 san don dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ Faransi jamana dɔ ka furancɛ in kɔnɔna na olu ye wulikajɔ dɔw kɛ ni ka kɔrɔfɔ dɔw ta ka ɲɛ sanga jamana ma ka se ka kuma dɔw fɔ an ka jamana gouvernement olu bɔra ka jaabili ko kunga kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ na an ka jamana lakanabaw bɛ wulikajɔ la Koro marabolo kɔnɔ a yirala k'a fɔ k'u ye wulikajɔba kɛ ye lakana sabatili kama kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ka taa se min ye forobaca ye maa 500 bonyango olu ye ka dɔ ka fɔ karamɔgɔlakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛna lakɔli karamɔgɔ yɛrɛ ka se k'o baara kɛ jamana tɔgɔla o ɲɔgɔndan baaraw daminɛ n'an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la dugutigilakaw tɔgɔla don juma tɛmɛnen na u bɔra ka ɲɛnamaya an ka jamana fantan naani bɛlɛlen fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn bolo kan na o denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔdɔn k'a fɔ Faransi jamana o ni Mali ta kɔni a kelen bɛ sanga ni waati bɛ le kɔnɔ na i sinamuso n'a ma feere i b'a juru don diɲɛ sɛgɛnni kɔnɔ na bi maaw ma ɲɔ sɔn fɛn min na Faransi jamana kɔni sanga ni waati bɛ le kɔnɔ u ka gɛlɛya de bɛ ta ka ɲɛ sanga jamana ma tɔgɔ cɛn sira kɛ walima ka se ka fɛnw yira minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ i ka dɔn ka fɔ an ka jamana yɛrɛ ka segin kɔ ma caman na u ka kunnafoni na u tɛgɛŋɔni ɲɛ bɛ si an ka jamana ma ni o ye a yirala k'a fɔ dɔ ka furancɛ in kɔnɔ na k'i ka dɔn k'a fɔ k'u ye kuma dɔw fɔ kuma jarakile dɔw u ka kunnafoni siraw fɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ma a yirala k'a fɔ k'u ye waleya min kɛ k'a yira k'a fɔ k'anw ka jamanatigi yɛrɛ ko ale dagayɔrɔ la garde rapproché n'i y'a sɔrɔ o ye Asimi kɔlɔsiliba dɔ ye u kɛlen bɛ ka kuma in kɔni ka se k'a yira k'a fɔ k'a na kɛ ko dɔ ye kisɛ kɛ o la Faransi jamana n'u da sira u kɔrɔfɔw ma u ka kunnafoni sira dɔw ni u ka lagali sira dɔw fɛ an ka jamana ma ɲɛmaw yi ka dɔn k'a fɔ jaabili ta ka ɲɛsin kuma in ma k'a jira k'a fɔ ko ngalonfin kiriri don ko nin b'a yira olu la k'a fɔ u ye kuma minnu fɔ nin b'a yira diɲɛma de la k'a fɔ Faransi jamana bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ an ka jamana basigi lafiya o man d'u ye k'u ye nin ɲɔgɔnna ngalon caman de tigɛ ko diɲɛma kɛ k'u seere o de kama u bɛ kuma caman fɔ ka ɲɛsin an ka jamana ma olu b'a fɔ ko ngalon don cogo min na k'a dɔn misaliya filɛ nin ye ko foyi ma kɛ an ka jamana kɔnɔ na gɛlɛya la wa jamanatigi dagayɔrɔ la gɛlɛya tɛ ani maa si cɛ wa i ka dɔn gɛlɛya t'a kɔlɔsiliba ni maa cɛ ko basigi lafiya ko an ka faso i ka dɔn k'an b'o sira kan wa ko ni Ala sɔnna ma olu bɛ baara min na n'o ye fasodenw hakilila ye k'u tɛna segin k'o baara la an bɛ fɛn min fɔ jamana yarabi Ala k'a kɔlɔsuma basigi lafiya k'o sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ Ndobugukaw fɛ yen dozolakaw olu dagalen bɛ nin waati in na ka sɔrɔ kɛ u n'an ka jamana lakanabaa minnu bɛ o yɔrɔ la u bolo dilen bɛ ɲɔgɔn ma ni ka se ka baaraw kɔni ka se k'olu sigi sen kan a yirala k'a fɔ ko dozow ka daga min bɛ Ndobugu dɔ ka furancɛ kɔnɔ na k'u y'a ɲini k'a fɔ Ndobugu n'a lamini k'u ka wuli tu minnu bɛ dugu da la ka se ka tu ninnu tigɛ tuma min na n'o kɛra ko maaw tun y'a yira o yɔrɔw la dɔw ye murutili boloda o kɛra mun kɛ dozow kɛla o yɔrɔnin bɛna k'a fɔ n'u kɔni ma tu tigɛ maa ti bɔ dugu yɛrɛ kɔnɔ bilen ka taa yɔrɔ la o guwanen k'i ka dɔn ko kungokɔnɔmaw n'i y'a sɔrɔ o ye marifatigi jɛkulu minnu bɛ olu nana marifa ci daminɛ maaw la u ni dozolakaw kɔni marifa ci ɲɔgɔn na a yirala k'a fɔ k'u tilala k'u yɛrɛ ɲini o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o kɛra waati min na o maaw bɔra ni ka taa tu in tigɛ a yirala k'a fɔ ko tile 2 kɔnɔ na yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ kumulakaw ye olu fɛ yen maa 2 bonyanko olu kɔni tununa ko kunasini kelen kɔni k'o furu yira maa caman ka fɔ la bi ko wulikajɔ minnu bɛ sen na ni baaraw taara nin bolo in kan bɛɛ lajɛlen ka se k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko basigi min ni kunbɛw kan ko basigi k'a bɛ sabati an bɛ dugawu kɛ Ala k'an ka jamana ni k'a kɔlɔsuma n'an bɔra yen Koro marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min n'a wele ko Brega a yirala k'a fɔ ko dɔ ka furancɛ in kɛrɛnkɛrɛnnena sibiridenw ka na kari fɛ k'an ka jamana lakanabaaw wulikajɔ kɛra f'u ka munumunu zalo kɔnɔ na ka se ka to dugu in na a yirala k'a fɔ k'u ka munumunu zalo kɔnɔ na k'u ye wulikajɔ dɔw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnena sigatikɛlen tun b'a la ko min ye maa dɔw ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ gɛlɛya ta ka ɲɛsin o ma k'olu bɛ o yɔrɔw la ye ko an ka jamana lakanabaaw ye wulikajɔba de kɛ maaw bɛ se ka lafiya cogo min na ka se k'o baaraw sigi sen kan k'u ni maaw kɛrɛla ɲɔgɔn na u yɛrɛ ka fɔ la e kɛra n'olu cɛ dɔ yɛrɛ jamana kɔni minnu b'a fɛ ka jamana kɔni ka bila ngalama hukumu kɔnɔ na ka jamana bila basigibaliya minɛ kɔnɔ na maa dɔw kɔni k'olu kasara ka maa dɔw minɛ sigana maa dɔw minɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ ka kɛ o kɔfɛ ka tila ka maa dɔw kɔni olu jɔngɛnna wulikajɔ in sen fɛ maa caman ka fɔ la bi ko wulikajɔ minnu bɛ sen na bi n'a bɛlɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ jamana basigi ko fɔ
dɔw ka fɔ la ko n'a tabale kɔnɔ na ko wulikɛjɔ minnu bɛ sen na k'i ka dɔn ko sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen ka boli a ko kan sango i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya kana maa sɔrɔ man bɛ n'i y'a sɔrɔ n'u t'a ko joona an bɛ fɛn min fɔ jamana in basigi ni lafiya o bɛna sira min fɛ ala ka mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen siraban kasara kɔni sanga ni waati bɛ le kɔnɔ o bɛ waleya kununko siraban kasara fila olu bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ Welesebugu ani Bamakɔ cɛ a fɔlɔfɔlɔ o kɛra nɛgɛ kaɲɛ 18 sanga 30 bonyango o tun ye ka dɔn ka cota mobili fila kunnafoniw na a na kɛ u tun bɛ ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn gɛn kɔni dɔw ka fɔla ka dɔn k'a fɔ k'u tun bɛ o bolo de kan u tura ɲɔgɔn na yɔrɔ min na o kɛra Famana ani Zanbugu cɛ o yɔrɔ in Welesebugu ni Bamakɔ cɛ don a yirala k'a fɔ ko wulikajɔ in kɔni sen fɛ ko maa 4 bonyango olu kasaralu ni na maa 5 k'olu kɛ maa jɔnginen min ye sapeur pompier maaw ye olu ka fɔ la k'olu bɛ fɛn min fɔ ale bɛ maaw ka sabali ka se ka taa dɔɔni ɲɔgɔn gɛn walima k'a fɔ commencer na teliya cogo dɔw la k'a dɔ bɛ se ka kɛ kasara an bɛ dugawu kɛ maa minnu kasarala u ni na nin ko la yarabi ala ka barabara nɔgɔw ye minnu bɛ n'olu bananen bɛ yarabi ala ka banaw fiɲɛbɔ basigi lafiya ka se k'o sabati n'an bɛ fɛ ka se joona an ka taa dɔɔni n'an bɔra ye o sira kelen sanfɛla la siraban kasara wɛrɛ kɛra o kɛra nɛgɛ kaɲɛ 20 waatiw la o kɛra i ka dɔn k'a fɔ Banazole ale ni Tanangɔrɔba ni ɲɔgɔn cɛ mototigi dɔ ale fana ni camion dɔ donna ɲɔgɔn na k'o kɛra so ye mototigi in kɔni ale kasarala nin na tun bɛ moto min na o ye saniya de ye fɛn min bɛ fara nin bɛɛ lajɛlen kan an ka taa dɔɔni janton yɛrɛ la o kɔrɔ cogo kan n ka bakɔrɔni mɔgɔ k'o ka fisa ni foyi tɛ bɔlɔ la siraban kasara kɔni tiɲɛ don n'a waati sera a bɛ kɛ nka taa dɔɔni o dɔw bɛ kɛ dɔn k'a fɔ k'o bɛ kɛ so ye hali ye kasara sɔrɔ a tɛna ka gɛlɛya an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ ɲɔgɔndan baaraw kɛrɛnkɛrɛnnenya lakɔli karamɔgɔ maa 500 bonyango olu ye ka dɔn k'a fɔ maaw ye minnu bɛna forobaca yɛrɛ daminɛ an ka jamana kɔnɔ na o baaraw bɔra ka sigi sen an ka ministre ɲɛma fɛ o kɛnɛ kan colonel Abdoulaye Mayiga a ye kuma min fɔ o baaraw bilali kɔfɛ sen kan an ka ministre lamɛn. Kun fɔlɔ o ye ka an ka sifulakaw caman bɛ yen ala sɔnna ka baara d'olu ma parce que minnu bɛ na ni minnu passera concours la mɔgɔ 500 olu bɛɛ bɛna baara sɔrɔ. A filanan ye mun ye u bɛ baara kɛla domaine mun kan na o ye kalanko domaine ye kalanko an ka société la an ka école karamɔgɔw u bɛ baara mun na u ka baara ɲɔgɔnna man ca parce que nafa b'u ka baara la n'i y'a ye i bɛ kɛ docteur ou bien i bɛ nin baara kɛ ou bien i bɛ baara wɛrɛ kɛ a bɛɛ bɛ daminɛ ni école karamɔgɔw ka cɛsiri fɔlɔ donc o y'a filanan ye a sabanan ye mun ye an ka décentralisation o politique n'an b'a wele ko mara ka segin so n'i y'a jateminɛ collectivité minnu bɛ yen olu de kan ka nin baara kɛ mais an b'a dɔn n y'a fɔ cogo min na kalanko ni domaine tɔw tɛ kelen donc état bɛ ka dɛmɛ mun don o ma nin o b'a to kosɛbɛ an ka décentralisation tɛ politique o bɛ don ba la kosɛbɛ o y'a nafama yɛrɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye instruction fila d'a ma instruction fɔlɔ ye mun ye concours ka se ka organiser ka ɲɛ jamana fan bɛɛ a filanan ye mun ye concours ka se ka kɛ ka sɔrɔ namara ma k'a la ni ala sɔnna ma mɔgɔ minnu bɛna ni minnu passera examen la u ka passer tiɲɛ kan o de ye laɲini filanan ye an bɛ foli bila vraiment commission d'organisation ni surveillant mɔgɔ fɛn fɛn bolo donna nin baara in na u ka cɛsiri la fonction publique o concours bɔra ka kɛ fonction publique de l'état minnu passer'o la olu bɛ ka fɛn kɛ service national des jeunes ni ala sɔnna ma mɔgɔ 500 minnu bɛ passer ni concours fana la san'u ka baara daminɛ o fana bɛ taa service national des jeunes o fana bɛ taa o baara kɛ ni ala sɔnna n'o banna kuma na o bɛ sɔrɔ ka baara daminɛ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye mali ministre ɲɛma nɔnabila kɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ ye colonel Abdoulaye Mayiga ni tun y'ale kan yan fɔra cogo min na maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛna ɲɔgɔn dan yen k'a sigi sen kan yarabi ala min da ka di an ka jamana na ala ka kelen na bila o sira kan n'an bɔra ye an ka jamana maa ɲɛmaw ye mobili 18 k'o di sapeur pompier maaw ma jɛkulu min bɛ kɛrɛn n'olu ka baara ɲɛsin tɛ dɔwɛrɛ ma dɛ ni maaw ye gɛlɛya sɔrɔ ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛ s'u ma o baaraw kɛlen kɔfɛ a kɛra nisɔndiyakoba y'u bolo ministre bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u ka baara ɲɛsin buna adamadenw n'u tɛgɛlafɛnw lakana ma ale kɛ cɛba min tun bɛ kɛnɛ kan o ye Umaru Sogoba ye ale ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. N'i y'a mɛn commissaire ko la fo baarakɛfɛnw ka k'i bolo o de kama directeur y'a ɲini ministre fɛ k'a fɔ a mako bɛ mobili dɔw la ni so binna sisan a kɛra sangaso a kɛra fɛn o fɛn il faut que ninnu ka cɛ ka bɔ yen walasa kɛnɛ ka labila mɔgɔ bi bana il faut que u ka furakɛli ka daminɛ sira la yan'u ka se dɔgɔtɔrɔso la ambulance médicalisée ninnu a y'olu ɲini k'an ka o ɲɛɲini a ye k'a ɲini a fɛ a ka baara kɛ n'a ye baara kɛcogo ɲuman na. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Sogoba Umaru ni tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na mobili ninnu ala ka kɛ nafatɔrɔ sirada ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye baarabila kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ o sigira sen kan bi kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔtɔrɔlakaw fɛ pointsikaw fɛ olu y'a yira k'a fɔ baarabila in tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ u ka hakɛ dɔw k'o bɛ ka ndaraki o de kama baarabila in yɛrɛ a baaraw bɛ daminɛ bi tile 5 bonyango yaasa ka pratique d'a ma maa dɔw b'u ka sariya di baarabila in kun ye fɛn jumɛn de ye an k'u yɛrɛ lamɛn. Ne ye madame Sisoko Aminata Keita ne ye Sinatarasi de n bɛ baara kɛ projet service médecine interne an ye garibu in sɔsɔli ka da laɲini min kan ni ɲɛmɔgɔw ka bonya kan a ɲini ma sabati
donc an ka laɲini fɔlɔfɔlɔ ye an ka secrétaire général Fuseni Kulubali n'u y'a tarabaso ka b'an bolo ka taa n'a ye gouvernorat la an ka laɲini Fuseni ka segin ka na de donc n'u y'o kɛ hali sini an ka grève bɛ jɔ a tɔ an bɛ se k'o ɲɛɲini kɛrɛfɛ mais n'o ma kɛ ni ala ka diɲɛ an b'a ɲini population fɛ an ka juguya t'an kɔnɔ aw ka foyi t'an kɔnɔ an bɛ aw de ye aw bɛ anw de ye an bɛ k'a fɔ aw ka degun de kama aw kana degun aw ka nafolo kana tiɲɛ aw kana déplacement fu kɛ baara tɛ pongé le 14 de ce mois fo ka taa bila fo le 18 la ni ala ka diɲɛ ye. Lo Traoré ne ye syndicat national de la santé de l'action sociale secrétaire à l'information ye bi wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye bi wele kun ye k'a labɔ a kalama pour que a bɛ se ka population labɔ a kalama cogoya min na ni kunnafoni ye ko an bɛna an kun y'an ka grève min suspend an bɛna grève in restaurant comme cycle de grève don n'a ye une semaine kɛ baara la an bɛ une semaine kɛ grève la donc an ko ye suspension kɛ ka da laɲini dɔw kan mɔgɔ dɔw ka weleli a n'u ka kumaɲɔgɔnya kan bon an nana ka n'a ye k'a fɔ kumaɲɔgɔn in ma se ka mago dilan donc anw ye an ka baara grève jɔ olu kama parce que layidu ye juru ye mɔgɔninfin n'i ye kumakan di mɔgɔ ma i kan ka bɔ sira fɛ donc anw ko ye kumakan min di anw ye kumakan in bɔ sira fɛ donc anw ka grève bɛna reprendre le 14 ka taa se le 18 ma. ni tun ye a maa dɔw kan ye u y'a fɔ cogo min na u tun y'a dulo fɔlɔ nka bi yɛrɛ k'a bɛ wuli cogo min an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ mais ni sugu nɔfɛ o tɛ min ye ala k'u bɛn kelen ma n'an bɔra ye Sanankɔrɔba ale marabolo kɔnɔ na Banankɔrɔ yɔrɔw la a yirala k'a fɔ musokɔrɔba dɔ k'a tun b'a ka foro la kunungo yɛrɛ ka dɔn a na ka dɔw taara kɔni ka se ka taa kasara o kɔni kɛra ka taa gabakuru kɛ ni k'a lajaba kosɛbɛ musokɔrɔba in yɛrɛ talen bɛ nin waati na k'a da a bɛ ka dɔn k'a fɔ lapitani kɛrɛnnen na Hôtel Mali la kunkoloyafan kɔni ka se k'o bɛɛ tiɲɛni ka dɔn k'a fɔ gabakuru ye a kɛ sababu kɔni ma se ka dɔn fɔlɔ yaasa ka nin pɛrɛtigɛ di an ma Mohamed Samake ale ka dɔn k'a fɔ ɲininkali kɛ kunnafonidilala ye o ye Kɛriba Samake ye Mohamed Samake ale ɲininka kuma min fɔ ko in sen fɛ an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ ye Kɛriba Samake n ye kunnafoni dilan ye radio fréquence 3 sanfɛ olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Banankɔrɔ ma Sanankɔrɔba commune na Senu kɛrɛfɛ. Kɛriba Samake an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko bandi dɔw binna a ka musokɔrɔba dɔ ka a bana a ko kɛra cogo di? Nin ko in kɔni a ko kɛra cogo min na a tɛ se ka ɲɛfɔ parce que musokɔrɔba a banalen de taara ye a ka baarakɛyɔrɔ la a ka foro la Banankɔrɔ tile bi fɛ bolo la a baarakɛɲɔgɔnw de nana banalen sɔrɔ foro la bon o dun y'a sɔrɔ a bana tuma mɛnna dɔɔni minnu kɔni ye baara in kɛ u y'a gosi a kunkolo la ni kabakuru de ye ka ɲɛda ninnu bɛɛ don ɲɔgɔn na ni ninnu bɛɛ kari-kari la hali nin yɔrɔ na sisan an t'a dɔn kibaruya min b'a ɲɛ la fɔlɔ parce que kunkolo yɛrɛ fununa yɛrɛ de kunkolo fununa dakɔnɔɲɛw bɛɛ kɔni tiɲɛna fɛnɛ joli caman bɔra an débrouillé ka na n'a ye urgence la bon hali sisan a tɛ fosi kalama a kun b'a ka tigaforo de la sisan tigaforo la u bɛ bɛlɛw fana fara ɲɔgɔn kan béton dilannaw bɛ bɛlɛ ninnu san quoi baara in kɔni kɛra ka foro de la. An bɛ yɔrɔ min na sisan a bɛ kɛnɛyaso la. A bɛ hôpital du Mali yɛrɛ la a kɛra kunun dimanche seli fana wagati de la quoi mais fo ka taa se su koli ka dugu jɛ a tɛ fɛn kalama halisa. Maa minnu ye nin kɛ aw ma se ka maa si la. An ma se ka mɔgɔ si la fɔlɔ an bɛna taa plainte déposer procureur fɛ yen ni mɔgɔw farala an kan an bɛ se ka baara nɔgɔya procureur n'a ka jama bolo. Lakanabaliya in an bɛ se k'a fɔ fasodenw ye nin tɛ sɛbɛko ye an t'a dɔn a tigi y'a kɛ kun min kama a tigi cilen de don wa a y'a dabɔ min kama an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw fɛn fɛn bɛ yen u ka enquête kɛ kosɛbɛ musokɔrɔba in a si bɛ yɔrɔ min na a ma se mɔgɔ ka fɔ k'i bɛ taa bagani ma a bɛ san 60 magɛn de la an bɛ a ɲini lakana tigilamɔgɔw fɛ u ka wuli ka jɔ kɛ Banankɔrɔ n'a lamini ni a ka se ka ɲɛɲini ka ɲɛ dɔn quoi ni tɛgɛ dara a tigi kan o de ka fisa. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Kɛriba Samake ni tun y'ale mankan ye Mohamed Samake u ka kuma bara la fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ni maa min ye nin ɲɔgɔnna kɛ sango ɲɛnatigɛ la ni hakili ye dogolen bɛ masa Jalikibali ɲɛ b'i la yarabi ala ka fura bɔ u ka woro ɲɛma n'an bɔra yen dugutigilakaw tɔgɔla don o laadaw la sigira an ka jamana kɔnɔ na kalo in tile 11 juma tɛmɛnen in na o kɛnɛ kan jamanatigi ale tun ye maa bila kɛnɛna minisiri ɲɛma ka taa se minisiri minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen don seko ni dɔnko laadaw kiimɛnɛ nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan k'u ka nisɔndiya jira kosɛbɛ a kɛnɛ kan min ye dugutigilaka dɔw ye maa dɔ b'u ka sira di an k'u lamɛn. Adama Kulubali an bɛ ala fɔ k'a wale ɲuman dɔn k'an bɔkolow fɔ k'u wale ɲuman dɔn ala min ye danni kɛ a ye jamanaw bɔ ɲɔgɔn na ka duguw bɔ ɲɔgɔn na ka adamadenw bɔ ɲɔgɔn na ka farikolow bɔ ɲɔgɔn na alabato fɔlɔfɔlɔ ye fasobato ye a filanan ye yɛrɛbato ye an b'o kɛnɛ de kan bi ko yan'i ka nege maaw nɔfɛ k'i yɛrɛ ye yan'i ka kɛ maaw ye k'i yɛrɛ ye yan'i ka sɔn maaw ye sɔn i yɛrɛ ye an ala fo bi k'a wale ɲuman dɔn. Ne ye Bajan Bagayogo ka bɔ Bintanya Kamalen Mugumaga bi doni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye jamana ɲɛmɔgɔ kalan wele quoi la nisɔndiyalen don an bɛ hakilina min b'an na bi o kɔni o ye jamana ka se ka bɛn ka basigi don jamana kɔnɔ bi an ka ɲamada
farafina kɔni vraiment farafina bɛ bolo min kan ani an ka donsoya taabolo an b'a fɛ ali ko sinsin jamana kɔnɔ ni donsoba sigira ni donsoba ma sa donsoba gɛrɛ tɛ sigi dɛ. an b'a tubabuw de b'a fɔ ko chef de village chef ye duguntigi de ye dugutigi ye tigi de ye dugutigi bɛ sa a ka dugukolo nɔfɛ koyi dugukolo bɛ sa a ka dugukolo nɔfɛ o de y'a to an nana u y'a dɔn an ye k'a fɔ jɔnkala sɛgɛnna an ka kan k'a ka sɛgɛn dɔn an ye an b'o fana bonya masegin k'u ye u y'a kan anw ye u y'a k'u yɛrɛ ye dɛ. ne tɔgɔ ye Sulemani Bagayogo n bɛ sigilen bɛ Kɔmisi Maɲanbugu. n'i ye ɲininka bi tile la fɛn min an se yan o ye jamana danbe ye an bɛ foli kɛ fɔlɔ an ka président ye n'o ye Assimi Goïta ye président de la transition a ye fɛn min kɛ ka ladalatigiw sɛgɛrɛ a bɛnn'an ma k'a diya an ye o de hukumu kɔnɔ an sera yan bi an nisɔndiyalen don Mali donso bɛɛ tɔgɔ la an bɛ yɔrɔ min na bi an kɔntanna ka da kan an wulila kun min na an b'a dɔn nin ye jamana danbekɔrɔ ko ye n'i ko jamana danbekɔrɔ anw ka jamana nin n'i y'a danbekɔrɔ ɲini n'i ye tɛmɛna donsow kan ne ma da la n'i bɛna danbekɔrɔ caman sɔrɔ dɛ. ne tɔgɔ Sumayila Fane anw ye bɛlɛdugukaw ye bi don in kɔni nisɔndiya dan don parce que faso kungo ye faso kungo de ye donso den n'a ba Mali denw mana wuli an b'u kɔ su an b'u kɔ tile an b'u lakana su an b'u kɔ fo ka taa saya se an ma parce que Mali sɔrɔsi fɔlɔ o ye donsow de ye diɲɛ yɛrɛ farafinna yɛrɛ fɔlɔ sa donso mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la n'a bilenna olu de b'a ɲɛnabɔ ɲɛjugu ɲɛɲuman mɔgɔ y'an dɔn donsow de bɛ tu latigɛ donsow de bɛ tu lafɔni. ne ye madame Konare Lafiya Jara ye an ka bɛn Mali musow présidente de ne nin journée in ye koba de ye komi wagati na an yɛrɛ bɛ kɛlɛ la an ka segin an ka kɔrɔlenw ma donc an bɛ barika da Ala ye n'an ka maakɔrɔw yɛrɛ bɛ kan anw denmisɛnninw dɛmɛ an ka kokɔrɔw kana tunun an na an danbe y'o de yirikuru mana mɛn ji la cogo cogo a tɛ kɛ bama ye donc an bɛ barika da Ala ye Ala ka nin kɛ ko sabatilen k'a fɔ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen surtout anw denmisɛnninw an bɔra nin de la an danbe ye nin de an taabolo ye nin de ye an ka nin ta ba la welewelekan bɛ n bolo toujours k'a fɔ maliyɛn denw ye an faso y'an ta de mɔgɔ si tɛna an ka jamana jɔ ka d'an ma an yɛrɛ de kan k'an cɛ siri k'an bolo di ɲɔgɔn ma bɛn ma min ɲɛ bɛnbaliya to o ɲɛ an ka to kulu la halisa n'an tora kulu la jugu tɛ s'an na. ne ye Burama Sumano ne ye jeli ye ne ye Bamako bulon 3 kuma lasela ye ne bɛ Bamako laada kunna an nisɔn ka di an nisɔndiyara parce que jamana in ye yɛrɛmahɔrɔnya ta jamana in de banna ka laadaw la an ye farajɛ gɛn nka an b'an yɛrɛ ta mara an jɛna an ta fɛnɛ kɔ o tiɲɛ de ye o jamana in bɛ degun kɔnɔ an ye danbe de bila kɔfɛ bi n'an ye mɔgɔ sɔrɔ min ko k'u ka jamanadenw danbe segin u ma ka fanga segin fangatigi kɔrɔw ma u bɛ deli ka dugu baara cogo min na dugu basigi n'a sabati ko yaasa ka k'a kɛcogo la an bɛ nisɔndiya de foyi t'an bolo ka président fo k'a koɲuman dɔn k'a fɔ a ye k'a ye dɔ kɛ a ye belebele kɛ dɔwɛrɛ bɛ kɔ an tɛ segin o fɛnɛ fɔli la o de Ala sɔrɔ bɛ bonya b'a la. ni tun ye dugutigilaka dɔw kɛrɛnna ka taa se ɲɛma dɔw ma u da sera kuma min ma donsolaya yɛrɛ an b'a dɔn k'a fɔ u ka don bala dugutigilakaw an ka laadaw ka se k'olu kɔni timɛ a kɛnɛ kan min ye ministre b'an ka jamana kɔnɔ n'o ka baara ɲɛsitɛmɛ seko ni dɔnko ni laadaw kimɛni ma an dogole Gindo ale yɛrɛ kuma min fɔ waleya in senfɛ o filɛ. président Assimi Goïta ale de y'a ye k'a fɔ n'i ko jamana a danbe de ko don n'i ko jamana a ka seko ni dɔnko ani a ye min sɔrɔ bɛnbakɛw la o de ko don o de la a ye don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi u tɔgɔ la san o san 11 novembre ayiwa ko maliyɛn bɛɛ ka jɛ ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen célébrer pour que ka an ka maakɔrɔw dugutigiw jamanatigiw ani u ni minnu bɛ baara kɛ ayiwa ka olu valoriser et surtout journée in célébration kun tɛ dɔwɛrɛ ye minnu ye denmisɛnninw ye ayiwa u ka kalan caman sɔrɔ maakɔrɔba ninnu kɔrɔ an bɔra ka photow lajɛ maabakɔrɔ minnu tɛmɛna dugutigi kɔrɔw jamanatigi kɔrɔw ani masakɛ kɔrɔw an bɔra ka olu ka photo caman lajɛ alors olu mɔgɔ ninnu dɔw u tɛmɛna a ka ca san 100 ye donc an bɔra k'u ka photow lajɛ hakilila photo ninnu yelen a bɛ mɔgɔw sɔn hakili la an ye conférencew boloda o ye ka kumaɲɔgɔnya kɛ légitimité traditionnelle ninnu kan u jɔyɔrɔ ye mun ye u ka baara ye mun ye Mali jamana kɔnɔ kunu ani bi conférence ninnu fana tɛmɛnen kɔfɛ baara wɛrɛw bɛ yen donc légitimité traditionnelle ninnu bɛɛ minnu bɛ Bamakɔ minnu bɔra dugu wɛrɛw la ka na alors u bɛɛ welelen don ka taa maison des aînés na ACI Hamdalaye ka taa dɔgɔtɔrɔw k'u lajɛ parce que légitimité traditionnelle ninnu caman ye maakɔrɔbaw de ye donc u ka taa ɲɛfurakɛlaw bɛ yen ani dɔgɔtɔrɔ wɛrɛw fana bɛ yen.
an b'a lɔn k'a fɔ ni tun bɛ tali kɛ an dogole gindo a fɔra cogo min na minisiri min n'o ɲɛsinnen bɛ an ka segon dɔngɔ laadaw la kimɛni ma u y'a fɔ cogo min na jamana in basigi lafiyara bi ala la k'a k'o sababu ye n'an bɔra ye min ye kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u kun sigira ka yira k'olu ka fara ɲɔgɔn kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka furancɛla fanga yɛrɛ ka se k'a dɛmɛ nka ni fɛn bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ma ɲɛ a kɔnɔna na k'olu da bɛ se o ma n'o ye cadre d'échange ye an b'a lɔn k'a fɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u kɔni u ye tɔgɔ falen o kɛra fara ɲɔgɔn ba ye ka ɲɛfɔli kɛ u yɛrɛ ka kuma la ko kow tacogo kɔni k'o tɛ ka ɲɛ a kɛnɛ kan min ka dɔn k'a fɔ Ismail Sako ale ye kuma min fɔ ye o filɛ. San kelen ni dɔɔni cadre tun ye hakilijakabɔ kɛ ka gafew dilan k'u ka hakilina bila ka taa jamana ɲɛmaaw fɛ pour que Mali kana bi gɛlɛya kɔnɔ kɔlɔlɔ bɛ jamana kɔnɔ a ka se ka kɔ dɔn a na jamana ɲɛmaaw ma cadre ka lamɛn wa baara kɛ n'u ka hakilina ye jamana ɲɛmaaw ni CEDEAO bɛnna waati min dir'u ma n'o tɔra bi o ye kalo 16 ye o kan ka bɛn kalafili dilanni de ma kalafili labɛn cadre d'échange y'a yira ko a b'a fɛ ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ kalafiliw ka kɛ a kɛcogo la an ka se ka jamana ɲɛmaa kura sigi sariya kɔnɔ jamanadenw k'u ka hakɛ ko lawaleya o tɛmɛnen kɔ cadre y'a yira ko constitution kura min kan ka yɛlɛma a kɛ waati tɛ bi ye a ɲɛtiti jamana yan bɛ waati min kɔnɔ jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi a baaraw ka jɔ an ka ɲɛsin kalafiliw ma min ye lakanabaliya ye a yirala k'a fɔ ko Menaka mara kɔnɔ Gao mara kɔnɔ Tombouctou mara kɔnɔ ka taa an songola ka na Mopti ni Bajangara ni Douanza lakanabaliya carila jiginɛw jenina balow jenina o mara kɔnɔ groupe terroriste minnu bɔra jamana kɔ kan u nana Mali kɛ u ka kɛlɛ kɛnɛ ye o hukumu kɔnɔna la jamanaden caman bɛ yen o mara ninnu kɔnɔ n'u tanyara o bɛɛ bɛ ka kɛ jamana ɲɛmaaw ɲɛ b'a la n'u dɛsɛra k'u jɔyɔrɔ fa a bɛ yira k'a fɔ Asimi n'a jɛɲɔgɔn k'u dɛsɛra ka jamana lakana o n'a ta o ta cadre d'échange bɛ tasibila kɛ ka foli ɲɛsin an ka sɔrɔdasiw minnu bɛ k'u ka baara kɛ a kɛcogo la o tɛmɛnen kɔ min ye baloko gɛlɛya ye a yirala k'a fɔ ko kalo 8 kɔnɔ balo gɛlɛyara Mali kɔnɔ dun ka fa dɔgɔyara jamana kɔnɔ ewa jamanadenw cɛsiri kɛ ka muɲu ka sabali cadre bɛ jamanadenw fo o la mais ka dɔn fana ko waati min na jamanadenw y'u nin di jamana ɲɛmaaw ma jamana ma ka jamana ɲɛmaaw jukɔrɔma don o waati kelen de la jamana ɲɛmaaw nana ka dɔ fara u yɛrɛ ka sara n'u ka musakaw n'u ka cakɛdaw musaka kan ewa o ma faamu jamanadenw fɛ o ma faamu cadre ɲɛmaaw fɛ jamanadenw sara cogo tɛ nin ye cadre b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛrɛ bɛɛ latigɛ suma sɔngɔ sugu kɔnɔ dɔ ka bɔ a la an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Ismail Sako kan ye kɛnɛ in kan k'u ka kuma lasela n'i y'a sɔrɔ minisiri kɔrɔ ye Amadou Koita ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ale ye kuma min fɔ baara in senfɛ o filɛ. Cadre des partis et regroupement des partis politiques pour le retour à l'ordre constitutionnel an ye ɲɔgɔnya dɔ kɛ a ɲɔgɔnya senfɛ an y'a hamina kow fɔ an'an jɔrɔna ko jamana taabolo la surtout lakanaya sira kan lakanaya balen bɛ jamana kɔnɔ ne bolofa bɛ bi région de nord n'an b'a fɔ kɔrɔyanfan Gao Ansongo Menaka ani fana région de centre Mopti b'o la région de Bajangara b'o la ani région de Douanza an sirannen don bi an jɔrɔlen don an bɛ ka kibaruya minnu sɔrɔ o de la an ko an b'a ɲini gouvernement fɛ ka wuli k'u jɔ an ye foli lase fɔlɔ an ka sɔrɔdasiw ma u seko ye min ye u bɛ k'o kɛ nka gɛlɛya min bɛ yen bi population yɛrɛ u ye journée morte kɛ tile 2 mais an ma gouvernement ka kumakan mɛn o la an y'a ɲini gouvernement fɛ ka wuli ka jɔ kɛ pour que an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na an bɛ se ka nin lakana ye jamana kɔnɔ cogo min na ka na nin lakana ye nord la ka na nin lakana ye centre la ka na ni bɛn ni basigi an ka jamana kɔnɔ a ɲɔgɔn ye senfɛ fana an ye haminaw fɔ ka ɲɛsin gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ bi ka fara lakanabaliya kan an y'a ye bi jamana ka gɛlɛn kosɛbɛ foyi tɛ se ka sa malo tɛ se ka sa ɲɔ tɛ se ka sa tulu tɛ se ka sa sɔ tɛ se ka sa bref jamana ka gɛlɛn bi o waati kelen na an ma foyi mɛn gouvernement ka yɔrɔ la k'a fɔ k'u bɛ ɲɔgɔn ye kɛ ka jateminɛ kɛ i n'a fɔ jamana tɔw b'a kɛ cogo min na c'est vrai crise in bɛ yen nɔ crise mondiale don nka n'o waatiw fana sera kun na kan gouvernement fɛ a yɛrɛ ka train de vie a ka se ka caman bɔ la a n'a ka se ka subvention kɛ pour que jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na mais an ye min jateminɛ ni gɛlɛya bɛɛ bɛ yen bi mais an m'a mɛn gouvernement da k'a fɔ k'u ye dɔ bɔ budget u yɛrɛ ka budget la surtout u ka budget de fonctionnement na o de kɛlen bɛ k'an jɔrɔ voilà pourquoi an ye nin communiqué kɛ ni Alahu taala sɔnna ma fana tile 2 nin kɔnɔna na an bɛna ɲɔgɔn ye dɔ kɛ o ɲɔgɔn ye senfɛ k'an ka proposition fana fɔ maliyɛnw ye an bɛ bɔ cogo min na ni gɛlɛya kɔnɔna na cogo min na an bɛ se ka na ni basigi cogo min na jamana kɔnɔ an bɛ se ka na ni bɛn cogo min na jamana kɔnɔ fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ cogo min na jamana marabaaw fɛ pour que gɛlɛya min bɛ yen nɔ n'o ye baloko gɛlɛya ye n'o ye gɛlɛya kelenba b'an ka jamana kɔnɔ o fana bɛ se ka wuli cogo min na o de kɛra cadre des partis et regroupement des partis politiques pour le retour à l'ordre constitutionnel i bɛ jateminɛ kɛ bi an ye tɔgɔ falen an bɔra cadre d'échange des partis et regroupement des partis politiques pour le retour pour une transition réussie bi an nana pour le retour à l'ordre constitutionnel an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Amadou Koita ni tun y'ale ka ɲɛ ye an ka jamana basigi lafiya u bɛna sira min fɛ yarabi Ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye sariya tigilamaw olu ni kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn ye waati ni waati fɛɛrɛ jumɛn de kan ka kɛ u bɛ baara min na kiiri ko ka se k'a bila sababa minɛ kɔnɔ la kunnafonidilaw ka ɲininkali k'u la o sigi tako 5nan
o baaraw bɔra ka kɛ kunnafonilaw tɔgɔla du kɔnɔna na o sen fɛ maison de la presse ɲɛmaa Banjugu Dante ale kuma min fɔ an ka lamɛn. Ka kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye ministère de la justice ani maison de la presse jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa kunnafonidilaw ani minnu bi an ka kiriko bankun kan an ka ɲɔgɔn dɔn o ɲɔgɔn dɔn u bɛ kɛ sababuya ye anw ka baara taabolo ye min ye olu k'o dɔn olu fana bi baara min na kiriko sira kan jamana kɔnɔ o fana ka dɔn an ye nin ko in kɛ nin y'a siɲɛ 5nan ye a kɛ o kɛ kunnafonidilaw bi na an bi baro sen dɔ ta an bɛna kuma o kan bɛɛ b'i ka kalan sɔrɔ o la n'an tilal'o la kunnafonidilaw bi taa ka taa restitution kɛ fɛn min ye nin 5e édition ye o sigilen don min kan a b'a kalama k'a fɔ yuruguyurugu kɛlɛli la structure caman de bɛ yen minnu bɛ contrôle kɛ minnu bɛ vérification kɛ mais parfois n'i y'a ye i b'a ye k'a fɔ ko structure contrôle ninnu ka ca kosɛbɛ maintenant olu ka baara kɔnɔ u bɛ ɲɔgɔn dafa cogo di u bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di walasa yuruguyurugu bɛ se ka dabila jamana kɔnɔ bi barosen sigilen don o de kan ni ala sɔnna a ma journalistes bɛna question minnu poser ani mɔgɔ hakili caani minnu bɛ ministère de la justice kɔnɔ olu bɛna barosen minnu lase a bɛ kɛ sababuya ye bɛɛ b'a dɔn contrôle d'état mɔgɔ min ka baara ye jumɛn ye vérification mɔgɔ ka baara ye jumɛn ye OCLEI ninnu ka baara ye jumɛn ye ni o bɛɛ lajɛlen dɔnna kunnafonidilaw fɛ ne hakili la a bɛ kɛ sababuya ye jamanaden fana ka faamuya sabu kunnafonidila se ka kunnafoni di fɛn kan n'a sɔrɔ a yɛrɛ kunnafoni tɛ n'i bɛ kunnafoni di a di fɛn na i bɛ min dɔn a di fɛn na i ye min ɲɛɲini k'a ɲɛ sɔrɔ a di fɛn na i ye min faamuya mais n'i ma fɛn min faamuya n'e taara k'i bɛ t'o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna o bɛ kɛ kunnafoni ye kunnafoni min ti kunnafoni jɛlen ye. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye kunnafonidilaw ka soba ɲɛmaa Banjugu Dante kan ye minisiriso min n'o ye kiri minisiriso yɛrɛ ye o min ye ko in yɛrɛ sigiba ye sen kan an b'a lɔn k'a fɔ u ka cɛba min tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye secrétaire général ye an b'a lɔn k'a fɔ Sidiki Jara ale kuma min fɔ ye o filɛ. ɲɛtaga ni yɛlɛmaba donna baara cogoya la bari kiriso mɔgɔw ni kunnafoni jɛnsɛnnaw ka ɲɔgɔn ye nafaba de b'a la bari kiriso mɔgɔw bɛ baara caman kɛ kunnafoni jɛnsɛnlaw ta a kalama ni ɲɔgɔn ye 5nan a y'a to kunnafoni caman sira caman kan olu dira a kan ka di jɛlenya sira min kan pour que kunnafonidilaw fana ka mɔgɔw kunnafoniya ni kibaruya ye kibaruya mun jɛlen don kibaruya mun bɛ bɔ a jubaju la mun tɛ k'a fɔ dɔrɔn ko n bɛ kuma parce que n fana ye kunnafonidila ye n bɛ kuma nin kan an tɛ kuma nin kan parce que kiri koɲɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ a dogodogonin ka ca et donc a dogodogonin kan ka dɔn et donc o de y'a to ministre de la justice et des droits de l'homme garde des sceaux n'o ye Mamadu Kasoge a y'a kanu ko lajɛw ka caya kunnafonidilaw ni kiritigɛlaw ka kuma ɲɔgɔn ye pour que a ka kɛ sababu ye sababu min b'a to kunnafoni ɲɛnama bɛ di jamanadenw ma kunnafonidilaw fana b'a dɔn kirikɛlaw bɛ baara min na nin sen in yɛrɛ bi ɲɔgɔn ye a bɛ hali minnu bɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw fana ka jɛ ka baara kelen kɛ pour que yuruguyurugu ka se ka kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛ pour que u k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ka baara kɛcogo la donc bi kunnafoni kun y'o ye. an balɔnna k'a fɔ ni tun ye Sidiki Jara ni tun y'ale kan ye minisiriso tɔgɔ la a fɔra cogo min olu kunnafonidilaw ka lajɛrɛ kɔnɔna na fɛn fɛn denw ma faamuya ka se k'olu dangɛnɛmaya sango bi an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ cogo min na k'a dɔn jamana kɔnɔ na kiri yurugurugu dunkojuguya kɛlɛli ka se k'o baaraw sigi sen kan an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye asema o ye kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ka baara ɲɛsinnen dɔwɛrɛ ma dɛ ka si kolokolo an ka jamana kɔnɔ na n'i y'a mɛn ko suma yɛrɛ a si de don n'i b'a fɛ ka sumakisɛ ɲuman sɔrɔ i bɛ sumasi ɲuman ɲini o de i ka dɔn k'a fɔ kulu yɛrɛ sigikun y'an ka jamana kɔnɔ na cɛsiri min b'u la o ye ɲɛfɔli ka kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ n'o kɛra sibirido lajɛrɛkɛyɔrɔba min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ hôtel Azala ye a kɛra ye ka se ka fara ɲɔgɔn kɛ ɲɛfɔliw ka kɛ cikɛlaw yɛrɛ jamana kɔnɔ na jamana kan ka wulikajɔ min kɛ cikɛlaw tɔgɔ la u da ma dogo la a kɛnɛ kan Mamadu Ganame ale an ye ɲininkali k'ale la a ye min fɔ kɛnɛ kan u filɛ. Ne tɔgɔ Mamadu Ganame n ye IER baarakɛla kɔrɔ ye n bɛ retraite la ɲɔnɔ ATT Bugu la sigi ye min ye an ka 15e assemblée générale minnu fɛn minnu bi ASEMA kɔnɔ ka daminɛ Kayi ka taa fɔ Mopti association ni producteur ni fɛn minnu bi siko la a feerebaw a sanbaw bayɛlɛmalikɛlaw bɛɛ de bi ASEMA la an y'o kɛ depuis 2002 o 15e assemblée générale kɛnɛ kan an ye bɛɛ wele pour que an ka se ka hakilila dɔn baara min kɛra san 2 in kɔnɔ an ka se k'o kɛ ka timɛli kɛ en même temps an ka se ka bureau renouveler san 3 nata walima san 5 nata kɔnɔ. E mun ye a la min bɛ ni e yɛrɛ fɛ ni o ɲɛna kosɛbɛ. Ne ye min ye a la ne nisɔndiyalen don ministre ka représentant Daniel Clément o bɛ yan IER ka représentant o bɛ yan fɛn minnu bɛ jɛkulu la minnu b'an dɛmɛ
siko la parce que cikɛ daminɛ de ye si ye cikɛ laban de ye si ye si n'a b'i bolo ɲininikɛlaw ka fɔ la 100 o 100 75 ka taa 40 si ba a jɔyɔrɔ fa a la a kɛra fɛn fɛn ye e bɛ mun fɔ hali bi mɔgɔw ye si ɲuman donni na ba la si ɲuman bɛɛ b'a dɔn zone office du Niger kɔnɔ parce que an bɛ zone office Niger kɔnɔ bi bɛɛ b'a dɔn Kogoni dɔnnen don ni min ye centre régional de IR dɔnnen don min ye office fana cakɛdɔ bɛɛ lajɛlen na formation kɛra paysan kun pour que u ka se ka si ɲuman sɔrɔ u ka si do ba la si malo si ɲuman kenige si ɲuman sɔ si ɲuman kaba si ɲuman n'a b'i bolo kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko alhamdulilayi i ka fɛn kɔni a daminɛ kɔni a ɲɛna a laban fana bi ɲɛ an balona k'a fɔ ni tun ye Mamadu Ganame ni tun y'ale kan ye IR baarakɛla kɔrɔ don a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ɲɔnɔnkaw fɛ yen min ye kulu yɛrɛ ɲɛmaaba ye n'i y'a sɔrɔ ye Dirisa Kulibali ale min bɛ n'i y'a sɔrɔ ASEMA ɲɛma don o kɔfɛ min ye sojeba ye o ɲɛma don wulikajɔ yɛrɛ kun ye fɛn jumɛn de ye an ka yɛrɛ lamɛn ne ye Dirisa Kulibali ne ye ASEMA président ye fana ye sojeba ɲɛmɔgɔ ye an bɛ yan bi ASEMA ka lajɛrɛba san 2 o san 2 mandat kun y'o ye donc ni mandat banna an bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan an ye baara minnu kɛ k'olu ɲɛfɔ baara kura minnu kan ka boloda fana k'olu ɲɛfɔ gɛlɛya minnu fana bɛ association kan parce que association nin an ka baara bɛɛ ɲɛsinnen bɛ sumansi ko de ma mɔgɔ min ko sɛnɛ i ko sumansi ɲuman i ko k'i bɛ sɛnɛ kɛ ko fɛn ka sɔrɔ sɛnɛ la fɔ sɛnɛkɛlaw ka sumansi ɲuman sɔrɔ bon o gɛlɛyaw bɛ Mali la bi bɛɛ b'a kalama sɛnɛkɛlaw dɔw tɛ a dɔw kuma tɛ k'a sɔrɔ bon Mali dun sigilen bɛ sɛnɛ de kan ni Mali sigilen bɛ sɛnɛ kan ni sɛnɛkɛlaw ma sumansi ɲuman sɔrɔ a bɛ n'a fɔ Mali sɛnɛ ma bɔ fɔlɔ parce que n'i ko i bɛ so jɔ i bɛ subasuma ɲuman de kɛ fɔlɔ bon sɛnɛ fɛnɛ la n'i ko k'i ka sɛnɛ kɛ ka fɛn sɔrɔ a la f'i ka sumansi ɲuman sɔrɔ n'o tɛ sɛnɛ bɛ se ka kɛ mais i ka man di ka fɛn caman sɔrɔ a la ka d'a kan jiko gɛlɛyaw ni tile bɛ bɔ cogoya minnu na sisan jiw tɛ laban sumansi minnu bɛ yen ni olu bɛ bɛn wagati yɛlɛma hukumu ma ani ka wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw kun jaw ni sanji tɛ laban ani tile o sumansi ɲumanw de fana bɛ yen ka bɛn o wagatiw ma mais ni sɛnɛkɛlaw m'o sɔrɔ ni gouvernement ma fɛɛrɛw tigɛ k'o sumansi ninnu ka se ka subventionner bɛɛ k'o sɔrɔ ka sɛnɛ kɛ a bɛ n'a fɔ Mali sɛnɛko a bɛ se ka jouer a kan kosɛbɛ ministre ka représentant tun bɛ yan n'o y'a ka secrétaire général ye an y'a kuma fɔ a y'a mɛn a yɛrɛ ye i sɔnni sigi a kan an fana b'a fɔ u k'a don ba la walasa Mali sɛnɛko n'a sinsinnen bɛ sumansi ɲuman utiliseli kan o ka kɛ latika ye o ka sabati ka d'a kan n'o ma sabati an b'an sigi ko samiya bɛ ja mais ni sumansi ɲuman ma sɔrɔ ka bila dugu la samiya tɛ se ka ja a tɔw bɛ na o kɔfɛ angɛrɛ tɛ se ka kɛ bin na i bɛ angɛrɛ kɛ suman na ka suman ɲa base mun ye sumansi ɲuman ye n'o ma sɔrɔ hali ni ye angɛrɛ k'a la a tɔ ka jɛ don dɛ an bɛ nin fɔ k'a walawala mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ ko sumansi ko jamanaba fɛn o fɛn n'olu y'u ka sɛnɛw yiriwa ka se k'u ka jamanaw balo fɔ k'u ka balo tɔ feere u bɛɛ ka système b'u bolo sumansi ko la sumansi sugu bɛɛ bɛ lasago k'a kɛ fɛn ye fɛnɛ fɛn min ni sɛnɛkɛlaw bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la k'u ka sɛnɛ kɛ ka sɔrɔ kɛ jamana fɛnɛ ka se ka bɔ o numa jamana ka lafiyaw kɔnɔ mankan fanba ye walasa sumansi ka kɛ fɛn ye bɛɛ ka sɛnɛkɛlaw k'a sɔrɔ u nakɔrɔ nɔgɔya la ASEMA mɔgɔ caman kun t'a dɔn bi ASEMA bɛ ka baara minnu kɛ n'o ye ka sɛnɛkɛlaw yɛrɛ k'a yirula k'a fɔ sumansi min ka ɲi aw ka sɛnɛ la o de ye nin ye n'an ye sumansi kolokololenw sɛnɛ an bɛ don dɔw suganti k'u wele u ka na k'a fɔ sumansi nafa ye mun ye k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye a kana sumansi sa sugu la aw kun fɛ anw tɛ se k'a fɔ ko an bɛ kuma an yɛrɛ kan mɔgɔw de bɛ se ka kuma an kan mais a ka kan fana an ye minnu kɛ an k'an da don dɔw la k'o fɔ o kumaba dɔw ye sumansi yɛrɛ kolokololen la kodɔnni a n'a nafa an y'o baara fan caman kɛ jamana kɔnɔ mɔgɔw ka bɔ a kalama k'a fɔ ko sumansi nafa ye mun ye an taara jamana wɛrɛw fana la k'a ɲini k'a dɔn olu fana bɛ k'u ka sɛnɛ tɔw la yiriwa cogo di sumansi ko hukumu kɔnɔ an y'o nana ni o gafew fana ye k'a ceri mɔgɔw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na k'u kunnafoniya walasa mɔgɔw ka se ka sumansi nafa dɔn k'u ka baara kɛ ka nafa sɔrɔ sɛnɛ la an balona k'a fɔ ni tun ye Dirisa Kulibali min ye ASEMA o ɲɛma ye sojeba ɲɛma don faraɲɔgɔnkan in kɛrɛkɛrɛ ka faraɲɔgɔnba ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ maa caman ka dɔn sumansi yɛrɛ n'o tɛ foyi tɛ ɲɛ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ na sɛnɛ yakubali o tɛ se ka don ba la fo sumansi yɛrɛ sumansi ɲuman de ka sɔrɔ kolokololi baara olu b'o min kɛ k'o ko don ba la an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na cikɛla ɲɛma bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan office PDG ale ka mɔgɔbɔ tun bɛ kɛnɛ ka taa se minisiriso ma sɛnɛ minisiri ka min fɔ cikɛlaw fana ye bɛɛ lajɛlen ka sumansi ɲuman ɲini n'o kɛra a ka ca n'ala fɛ ka danne ka waati la min ka dɔn k'a fɔ kɔlɔlɔ kɔni u t'an ka sɛnɛ sɔrɔ ala ka kɛ ten n'an bɔra ye ka taa jamana kɔ kan
o mu damele mun b'e bolo. An karamɔgɔ an taga Niger jamana kan. Niger ni Mali dancɛ la jirala k'a fɔ ko Niger lakanatigilamɔgɔw ka wulikajɔ dɔ senfɛ k'u ye jatigɛ walekɛla maa 15 ɲɔgɔn de bɔnɛ u ni na. Wulikajɔ in yɛrɛ kɛra jumadon. N'a bɔra yen ka sanga ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye farajɛla jamanaw kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko diɲɛ jamana 200 ɲɔgɔn k'olu ye lajɛrɛba bolo da ka fara ɲɔgɔn kan Egypte walasa ka taa fɛɛrɛw ɲini waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kan. N'an bɔra n'an taa Sudan Sidi jamana kan. Binganiya wale cɛyalen bɛ kosɛbɛ Sudan Sidi jamana kan ni waati in na jirala k'a fɔ ko binganiya wale yɛrɛ k'a bɛ ka dadigi kɛ bangagɛnnaw de la kosɛbɛ. Ni waati in na jumadon jirala k'a fɔ ko maa 5 ɲɔgɔn ko olu de fagara jatigɛ walekɛlaw fɛ. N'an bɔra an taa Chadi jamana kan. Wulikajɔ min kɛra Chadi jamana kan octobre kalo tile 20 tɛmɛnen na a jirala k'a fɔ ko maa 50 ko minnu bɔnɛna u ni na ni waati na politique tɔnw caman kelen bɛ ka ni waleyan kɔ u kelen bɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye donna tɛmɛ fanga ɲɛma ye ni waati in na k'u b'a ɲin'a fɛ k'a ka walan sɛmɛ. An karamɔgɔ kun ye min sɔrɔ ni kun y'olu dɛ. An bɛ dugawu kɛ Rabi la basi lafiyala k'o sabati n'an bɔra ye an ye kunnafoni sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko surɔ min ye Kucala ani Nbɛsoba ni ɲɔgɔn cɛ ko kari dɔw ko wulikajɔ kɛbaw kɛrɛnnenya u ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin olu ma nka i ka dɔn kunnafoni in kɔnɔna na min ka dɔn k'a fɔ a kow kunjɛra cogo min na o peredatigɛ dilen tɛ ni Ala sɔnna ma an bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ kunnafoni nataw la a mana kɛ fɛn fɛn ka se ka beleli peredatigɛ d'a ma an bɛ dugawu kɛ jamana in kɔnɔna na lakɛnɛbaliya minnu bɛ bi an bɛ dugawu kɛ Ala k'an ka jamana lakana an bɛ lajɛlen ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sango jamana in ka bila lakana o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an dusuma kasalen ni kunnafoni in na min ka dɔn k'a fɔ Segu Tarawelekaw ka dunbaya min bɛ yen i y'a sɔrɔ o cɛkɔrɔba bi n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Asimi Tarawele ka fara dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen kan Kulubalila duba Lotan ani ɲɔnɔ n'i y'a sɔrɔ o cɛkɔrɔba bi Mahamadu Kulubali bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Koni kana Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kulubalilakaw ka du Lotan Nɔnba Yirimajɔ Sirasuma kɛrɛfɛ Bɛmusa Kulubali ka taa se bɔna bɛɛ lajɛlen ma an dusukun kamikaminen ye an kɔrɔkɛ n'i y'a sɔrɔ o ye Bɔjana Tarawele ye u y'an wele ni kunnafoni daminɛtɔ la yɛrɛ sisan k'a fɔ an ye ale ye musoden ye anw ye cɛden ye an kanimɛ de don min ka dɔn k'a fɔ Bɔjana Tarawele k'a fatura sura Segu janajaw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bi Lazara yɛrɛ o bɛ kɛ sababu ye anw ka Segu sira ta sisan kunnafoni kɔfɛ an bɛ dugawu don kɛ Bɔjana yɛrɛ fatura ka sito sanji 60 ni sanji 2 bonyango la Ala ka badabada nɔgɔya ye ka kɔto nɔgɔya anw yɛrɛ ye a y'an kɔn kiti min Ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma Ala ko nɔgɔya a yɛrɛ tun ye lakɔli karamɔgɔ ye a tun bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ yɛrɛ hukumu kɔnɔna na yarabi Ala a y'an kɔn kiti min Ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma Ala ko nɔgɔya k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn aw ni cɛ ka tulomajɔ la